masa de masa min bɛ ɲini an ka mɔ ne ka examen sera e bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa i ka se ka gagner n ko i bɛ leçon de ta ala ko leçon talen i kan ka dɛsɛ o la wa mun bɛ ka tijaniya ta n tɛ se n tɛ se u ka effort dɔɔni u ka effort kɛ u ka se k'a ɲɛ dɔn u ka se k'a kɛ u ka nafa sɔrɔ a la an ka mɔgɔ baara o baara n'i y'a kɛ a kɛcogo la i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la n'i m'a kɛ a kɛcogo la e t'a bi k'i bɛ mɔgɔw nɔfɛ n'i ma se bamanankan na a fɔ arabukan na a fɔ bamanankan na o de kama n y'a kɔrɔ f'i ye bamanankan na ala ɲɛ ŋaniya in siri min ala subhanahu wa ta'ala de bato ala i ka bonya ani ka kɔrɔta k'o yira i la ka bɔ ne yɔrɔ ala n bɛna nin kɛ n'i ka bonya ye n bɛna kɛ n'i ka se ye n bɛna kɛ n'i ka masaya ye ka ɲɛsin ala ta'ala ma ala ni bato min bɛna kɛ n b'a kɛ i ɲɛda barakama in dɔrɔn de kama k'a kɛrɛnkɛrɛnya ni e ala subhanahu wa ta'ala ye n t'a kɛrɛnkɛrɛnya ni foyi ye n m'a kɛrɛnkɛrɛnya ni nabi ɲuman ye n m'a kɛrɛnkɛrɛnya ni kira ye n m'a kɛrɛnkɛrɛnya ni waliyu ye maaw hakili la ko maaw bɛ Cheikh Umar Tijani de bato tarika kɔnɔ o de kama u b'a fɔ ko bidaa de don Cheikh Umar Tijani batoli tɛ Cheikh Umar Tijani Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu a tun bɛ masakɛ jumɛn bato Jabbar ala a tun bɛ ala in de bato alors donc ale ka taasira dɔ an bɛ taa o fɛ o tuma na fɛ a kɛrɛnkɛrɛnyalen don ka sin ala ta'ala de ma ka tila k'a fɔ i ye ala n b'i barika da nɛɛma in kɛli la n ye i ye n bila ka n ɲambari an ka se k'i ka nɛɛma in waliɲuman dɔ ye ala n bɛ dɛmɛ ɲini e fɛ ayiwa nin bɛ maa kɛ kafiri ye wa nin bɛ maa kɛ mushriku ye wa nin ye bidaa ye wa kɛlɛ la n'i tilala nin bɛɛ la lajɛlen na datuguli la sisan i bɛ na datuguli la e tilala salatul fatiha la ka tila istighfar la ka tila salatul fatiha la ka tila kalimatu shahada la i bɛna min i bɛna du'a ul muglaq du'a muglaq i bɛna allahumma lakal hamdu kama anta ahlahu ala e de ye tanto masa ye i n'a fɔ foyi ni tantoli man kan ni ala tɛ ne tilala n ka bato la n bɛna n ka dugawu laban kalan ka n ka wurudi datugu ala e de ye tanto masa ye masa wɛrɛ ni tanto man kan ni e ala tɛ e de ye tanto tigi ye wa salli ala sayyidina muhammadin kama huwa ahlahu ala i ka kisi kɛ an kuntigi muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ ale fana ye kisi tigi ye cogo min ala kɛra de ye sɔli tigi ye ala y'anw ɲambara an ka sɔli kɛ ala kɛra de kan fafa albina ma anta ahlahu ala fɛn k'an ye fɛn min ye e ala subhanahu wa ta'ala ye fɛn min tigi ye n'o ye hɛrɛ ye arjina ye ala ye arjina tigi ye diɲɛ nɛɛma ye arjina tigi ye yafa ye ala ta'ala de ye hinɛ ye ala ta'ala de ye o tuma ala ye fafa albina ma anta ahlahu fa innaka ahlul taqwa wa ahlul maghfira ko i k'a dɔn e de kan ka yafa deli wa e de ye yafa masa ye jɔn kan ka siran masa min ye o ye ala ta'ala de ye taqwa wa ahlul maghfira e de ye yafa masa ye i y'o fɔ ala ye i bɛ sɔrɔ ka na jazallahu anna sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairan kama huwa ahlahu ala ni wurdi min y'a kɛ baraji b'a la baraji k'a kɛ sara ye ne bolo i ka se i ka kuntigi muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam hɛrɛ la jazallahu anna sheikhina sayyidina wa wasilatina ila rabbina sayyid ahmad tijani khairan kama huwa ahlahu ala ni wurdi in kɛ sara ye ani hinɛ ye ani yafa ye ka sin Cheikh Umar Tijani ma kisi ni nɛɛma b'a ma o min kɛra anw ka tɛmɛ sira ye ka se ala kira ma ka se ala ta'ala ma wasilatina Cheikh Umar Tijani de kɛra tijaniya kalandenw ka tijaniya denw ka tɛmɛ sira ye ka taa se rasulu ma ka sɔrɔ ka se ala ma jazallahu anna jami ashiyakina wali walidayna minna khairan ala ni wurdi min y'a kɛ sisan a kɛ baraji ka sin tijaniya seku bɛɛ lajɛlen ma tijaniya dɔnnibaa ba fɛn fɛn tɛmɛna tijaniya kɔnɔ tarika maa fɛn fɛn ka taa Cheikh Umar Tijani na ka na bila e yɛrɛ la maa o maa bɛ yen n'i tɛmɛna wurdi in kan ala wurdi in hinɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma ani an mansaw seku ni de ye a datuguli dugawu ye i ka seku ninnu hinɛ ka se o ma ani seku ninnu mansaw ani e yɛrɛ mansaw wali walidayna ala i ka hinɛ in se olu ma khairan kama khairan allahumma arda anhum i bɛ sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ ala maa minnu y'an kɔn n'u fatulen de don jɛn u ma ka taa sekuw la tijaniya ɲɛmɔgɔw la ka taa se Cheikh Umar Tijani ma ka taa se ala kira ma
ala nya nyini fe ika joma arda anmo radian ala jena la sakata ba'dahu dimite jemin ko fe ni de tijaniya dugoye mimi ke ka tijaniya dadu ne ala sona ma inshallah ma wati be ka sense ka se kuma nunu kadi teli ala kuma ko ce kuma juma bi bolo ka dani ka alhamdulillah rabbil alamin kuma kun ce min be bolo ka dani ka ma ni tijaniya kala dum bela jene fe tarika kono tarika ifen kelen pede tarika ifen kelen abina fa islamay kele flata la islamay flatiw anga ñomle anga ñom kan Cheikh Omar Tidiane ko ni Tidiane ya khalifa kele ou bien mukaddam kelen sikele be koro ikable kuna inafo ali Cheikh Omar Tidiane de sikele be koro shurutu la nala yi wati were lati ganye mino wala wala ye ikaki inafo ali Cheikh Omar Tidiane de sikele be koro ikane ka dimira akeneka ikane ka dusuka sira akene o kama nanka sheku ko ma kwa yini ngedon o ba soro on précédé do ka wuli ko ke parce que obi tarika shartila kuma ka mi ben fe o ka wuli o ka tarika nyenyini kalando ka tarika nyenyini tarika fen dogolete fen nogolete wa fierté banna ka fo on yi Tidiane yai fierté banna nanga tarika yi am se ka antige korota jien robe wati na tawla nala ya latige faida min bala ni mami kira Tidiane kalandi ibe munzora kono mina wala wala leke kaso oron numa ni kuma kan labande ben fe kanyi shuma anga nyomle anga fara nyonka anga nyonka no Cheikh Omar Tidiane ko so ala kira jati ko so anga tugu nyona anga nyonla me anga nyombuya o dibe tarika en jambolo o dibe tarika en no yambolo inshallah donc o temele ko fe ambi folike ka nyasinya ankara mogoma ni asedi Chérif Ousmane Madane Haydara anaka dimbe ya bela jani ambi dugo ko ye ambi dugo nyini o fana fe o ka dugo kanya o kana nyina ko o ka surtout ngolo kle tanga ba en kono o ka dugo ke tmona o ka dugo ke mali o ka dugo ke mali bela jani ala ka no kanda ala ka no jidi ala ka no sutara ala ka no korota wa akir dawana alhamdulillahi rabbil alamin ankramo Cheikh Lassana Traoré ambi foki wala ñu mando hakilla bi ma chama de famia so ma dola Tijaniya ko nana ibita so ambe ndata sanfela wala mais ni asi pas mo man bi meitu me chaya ko so bes wala li sanfela so wala ni ala sonama fenda manaman be anga silwere anda bena so no yi hadara mo do afi amba be fini fema fini jema fese ko pola da amon ta do nga dona na tawla ame fe ka wala wala like ani ni mo yi Tijaniya me atikila mo fasamantia munum bala asabana de bena ke ma ni fe munum fo yalma ni be ka ke dron ikera Tijaniya walma mina kauni bala mina yoro de bala anga sika mo la famia min ko bala mina yoro bala nyambara yere ti buli kadi kasoro nyambara ti fana bulu kadi mina wala wala inshallah me do ke sigere ala ko ira foli belebele we outine wati na munum sogole bana jamanen kono jamanen koka Tijaniya bulomba jemuka meme sigi dimasi nega kanye tani wolumvla na le temena ni sanga bisabai ani ankara mo mun me nyogon fo ye ankara mo a Cheikh Lassana Traoré na sigiro benimbe bako jigoro ni golfula amu me ka kuma femi ka oye ambe bulo min konna na asabo mu mano Cheikh Tidiane radiyallahu anhu aka sira min be na be fama ko Tijaniya jumeni do aka korfo la dasira mai wala lika anyi astaghfirullah min be fo akono Allahumma salli min be fo akono la ilaha illallah min be se fo akono aya bela jelen detail kilingene jemuka en konnana fo kana kunche ani aywa min ina fe dona na tawla sigila an mena dabena se fe munuma wala sa awni ni min be ni Tijaniya na kadanye anga se ka famu walma abambolo ante an chogo don ala anga se ka chogo ya don ala abelebele jume ko fengo fen do ngambala aya fo ka fo ko ma te daga dron ka fo ko ibe wuli ka fo ibe astaghfirullah ke ibe Allahumma salli ke fasamante o baradi bala me ani Tijaniya kalandiya o ya dama o rede ayo fo duna na tawla andamina so ma ko wala adoyi mu yeni Tijaniya yurdu bina ke ambaye ma chama ba damine te ndura asira barab ka doala akoko do de bala ka doala do mu ni ayo fo ayo nyini ku don ku kala ni tise afo bo manga na ka doala i botola fana ayo do mu fo ni tlala yurdu la kana ka do mu fo o do wi ba ko nana ango fana nyini ko lame kateka bokan do fana ke ni oye
n'o kɛra an bɛ ko in faamuya fasamantiya minnu b'a la an bɛ olu dɔn o la ka foli belebele ta k'a di nin ko in sababu ɲuman ma n'o ye conférence ye olu de ye nin jɛmukan in ta ka walasa Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tijaniya karamɔgɔ bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka se ka tijaniya kalandenw lafaamuya u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ o la an bɛ dugawu kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala ka sababu ɲuman di ne aw bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu.